Aïwa, Mbalmao, Ani Yankuma, PSDD TV Keneka. PSDD TV n'est encore au Mima Nazarakana, prêt à servir Dieu par nos dons. Bamanakana, Anga Taranye, ka Anga Nilifon Blabarala, Alaye. Neye au Balmake Samuel Dabouye, ni Mbarake Nyoron, ani Mbalmamuso, Priscille Bari. Aïwa, Priscille. Église kono ni ya lajɛ bibina caman ye nilifɛn sɔrɔ nka u sigilen don n'a ye ten ka sababu kɛ mun ye u t'a dɔn a bɛ bila baara la cogo min na e bɛ se ka mun fɔ o la. Samuel ye ɲininka o la o diyara n ye kosɛbɛ sabula an ɲɔgɔnna caman de sigilen don n'u ka nilifɛn ye Ala ka so kɔnɔ u t'a dɔn u bɛna labara cogoya min na donc o fɛɛrɛ ye min ye minnu ka nilifɛnw sɔrɔ ani u bɛ ka labara donc n'an bɛ se ka gɛrɛ olu la ka u ɲininka u y'u ka nilifɛnw sɔrɔ cogo di u y'a dɔn cogo di nin ye n ka nilifɛn ye donc o la an bɛ se ka an ta dɔn o fɛ ani k'a labara. Ayiwa ni o don sa Priscille an tɛ an ka numéro d'u ma sa ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka tɛmɛ PSDD TV plateau kan numéro bɛ vidéo kɔrɔ. Ni mi mago bɛ anw na numéro bɛ sɔrɔ vidéo kɔrɔ. Ayiwa k'a fara o kan an bɛ dɛmɛ mun ɲini aw fɛ a ye nin page in aimer kosɛbɛ ani a y'aw abonné